Merci, ça va. Oui, Larry. Non, ne va pas quoi. Ok, maintenant ça. Ah, ok, Bambe. Merci. Ne t'as pas fait. Cɛ kibaruya jumɛn bɛ dugu kɔnɔ de? Cɛ kibaruya min o ka girin dɛ. I b'a dɔn o don na ne de bɔra I fɛ yen. Ne m'a f'i ye n ko n bɛ taa papu ninnu fɛ yen nɔ. Ne ni papu bamuso tora baro la, an tora baro la. Bon ne de ye papu nana ni papu ka kuma ye, n ye min fɔ e ɲɛna. Ne ye kuma kuntigɛ papu ba ye dɔrɔn a ye fan bɛɛ kɛ mankan ye ka kule. Bensi. Ne yɛrɛ nimisara kun jumɛn na ne taara papu bamuso fɛ yen ka taa nin kuma yɛrɛ fɔ yɛrɛ. Mais e y'a fɔ ne ɲɛna cogoya min na o. E taara ɲɛfɔ papu ba ɲɛna ten. Ah bon. Ne y'a ɲɛfɔ ɲɛna cogo min. Ne ye a ɲɛfɔ ale fana ɲɛna ten de. Mais ne m'a fɔ k'a fɔ a ye ko papu de don dɛ. Mais a bamuso de ma se ka ne ka kuma faamu. Mais Lagare. Est-ce que e ye fɛn ye k'a ɲa n'i y'a sɔrɔ papu don? Bensi ne fana bɛ sɔn k'o galon tigɛ cogo di? Ko ne yɛrɛ de ɲa y'a ye sa. N t'o galon tigɛ o. Ne yɛrɛ de ɲakisɛ y'a ye a don tɔgɔ la. Hali papu ka finiw o ɲɔgɔnna de b'a la. A fɛn bɛɛ de tek différence foyi t'a ni papu cɛ. Bensi. Wa Mamadu. Baro yɛrɛ bɛ baro jumɛn de kan? Cɛ ne tununa a ka baro kɔnɔ dɛ. K'a tunu cogo di? Papu jumɛn de don? Mamadu. Waritigi ba fila ka kari kɔfɛla la. A denkɛ ni papu. A fa de y'a gɛn. Papu waritigi ba? Waritigi ba fila ka so kɔfɛla la sa. A denkɛ min bɛ yen nɔ ko papu. Awɔ. Bon ale bɔtɔ la dugu kɔnɔ ale nana sigilen sɔrɔ kari kɔnɔ k'ale fa y'a gɛn. Ne Lagare bɛ baro la don ale ye kuma ɲɛfɔ ne ye k'ale ye fɛn dɔ ye TikTok sanfɛ ko mɔgɔ dɔ don k'a tigi sara mais ko a bɔlen don papu la. Ale y'a ye k'a ɲɛbɔ. Ne yɛrɛ de y'a ye ka ɲa n teri ni ne m'a ye ne tɛ galon tigɛ ne yɛrɛ de y'a dalen ye minɛ wa hali fini min bɛ papu la o fini ɲɔgɔnna de b'a la papu ka fɛn fɛn bɛ papu la o ɲɔgɔnna bɛɛ de b'a la tic-tac différence foyi t'a ni papu cɛ. Mais e taar'o fɔ papu bamuso ye tantôt u bɛ mɔgɔ caman bila TikTok sanfɛ k'u sara u ma sa dɛ page kolon de cayara. Wa ne dun taara papu ninnu fɛ yen mais ne m'a fɔ ko papu dɔ dɛ ne kɔni taara ɲɛfɔ a bamuso ɲɛna cogo dɔ la a bamuso de ma se k'a faamu a ye kulela ka mankan wuli. N'i ye saya ko ci mɛ TikTok sanfɛ a ko sɛgɛsɛgɛ ka ɲa yanni i ka taa fɔ a somɔgɔw ye page kolon cayara dɛ. Ok. Ne kɔni bɛ min f'i ye sisan mɔgɔ ni commande ye dɔrɔn u bɛ iri photo bila i kan k'i sara k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ dɛ. I mɛ i nana fɔ ne ye ne ma kuma ko in na parce que mɔgɔ caman de donnen nin na u b'a kɛ vie ɲini n'a ye ani wari ɲini n'a ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ. Ok, problème t'a la. Bensi, ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Cɛ kelen. Awɔ. O bɛ fuba tɛ. An b'a kɛ ten. Voilà k'an bɛn o la. K'an bɛn yan. Non Lagare diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ. Non an b'a kɛ ten. K'an bɛn yan. Merci. Non sisan ko nin n'i b'a la
m'a ɲɛɲini ka ɲa i bɛ jatigɛ ka dɔ fa n'a ba faga fu. Tito yɛrɛ saya ko kuma ye toujours ko dɔ sara vidéo kolow k'a bila page sanfɛ dɔrɔn cɛ t'a si. wallahi page kolow ka mɔgɔw photo bila dɔrɔn ka yiripu bila o dɔrɔn k'u sara k'a sɔrɔ tiɲɛ foyi tɛ wallahi. Ala ka jaabi ɲuman di koyi ya Rabbi ne bɛ dugawu kɛ Ala ka bɔ n'a ye a kana ni jaabi ɲuman ye kana se ne ma ne kamana gannen dɛ ne bɛ da soso kɔnɔ bi kamana gannen cɛ fɛnɛ Ala minɛ ka boli ka taa kan to yɔrɔ ne kamana gan koyi mɛ n b'a yira Ala la wallahi ale min bɛ don baw ta wallahi n y'a di Ala kelen ma wallahi Ala ma bɛ ɲɔ sun tile min dugawu kɛ denmisɛnninw ye Ala ka den ninnu kɛ fɛn ye u ka se ka ne ta n'u fa ma se ka mɔnɛ bɔra den ninnu ka se ka mɔnɛ bɔ de la Amadu ninnu kolokole wallahi Ala y'a de kɛ min dɛ wallahi e min bɛ don baw ta n ye n ka ko bɛɛ di e de e ka Mamadu kana ni jaabi ɲuman ye Ala m'i deli koyi ne lajɛ n bɛ degun min na wallahi su ni tile Ala ne bɛ deli Mamadou. Ouais, Mima. Une femme à ça. Tu as regardé le clip tu as comme place encore. Il est qui a eu bon temps, on est bien. Mamadou, il est mis ça. Mima, ben pas faire ça sans moi. Mamadou, il va y avoir des I b'a kalama e de kun ye première classe bɔ. I b'a dɔn an ka situation a ma nɔgɔn quoi. Den ba sɛgɛnna ka ban ale lekisɛ fɛnɛ tɛ baara ale ka baara jɔlen don fɔlɔ bon waati dɔw la an ka tilelako bɛɛ baara ye o de la ne bɛ ka réparation kɛ sisan walasa n bɛ se ka n débrouiller cogo min. Mamadou ne ye nin y'a mɛn walayi ne ye nin yɔrɔ o de kun kama ne tun bɛ ka n jija ni e ka kalanko yɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de n siranna nin ɲɛ. Mima a bɛ kɛ cogo ye Ala ye min kɛ ka ban o kɛra ka ban. Du courage, ça va aller. Nin bɛɛ bɛ ban. Oh, i tɛmɛtɔ la don. Oui, an b'a ye kɔfɛ. E k'i sigilen bɛ yan nɔ. Awɔ n bɛ ka n lafiya dɔrɔn David. Ne yɛrɛ ka kuma fɔ n ka DG ɲɛna i ka baro ko. A ko problème tɛ ko maa voyage la n'a fɔra anw bɛɛ de bɛ taa baarayɔrɔ la i kelen to so bilen i b'a kɔnɔ a ma nɔgɔn ne y'a fɔ n'a sɔrɔ i bɛ se k'i jɔ ka projet dɔw la i ka se k'i mouvement kɔnɔ a tɛna fisaya i ma mais i kɔni i ka tile kan ka fɛn bɛɛ kɛ kɔni a t'an tɔɔrɔ tɛ foyi kama nin bɛ k'i yɛrɛ ka se ka lafiya quoi a bɛ stress b'i la quoi. Tengo kuma min tɔɔrɔ
va comme toi. Ah non, la vie a quand ça. On m'a dit les papa. Il a dit, mais c'est juste habité ici. Hein? Après c'est ma voix. Amine. Tu peux t'aider dans la sécurité là, mais il est la fille là, mais. Du papier tɔgɔ la fɛn b'i bolo a bɛɛ f'u ye papier bɛ ne de bolo papier original a bɛɛ bɛ ne de bolo ne de ta n ka du ye bi kɔni fɔya seginna ma i bɛ bɔ i bɛ titi i ye halala ɲini ne ye halala ne ye halala ye. Ne fa ne tun bɛ tilenkɛ de la walayi ne tun bɛ ka adamadenya kɛcogo dɔrɔn de ɲini la. N'i ye n ka so kɔnɔ n bɛ marifa ci la hali n tɛ polisiw bila i la. Ɲaw n'a bɔ n ka so. N'a fɔra ko ne fa ye ne gɛn ko ne ka taa n ta ɲini n yɛrɛ ye ko ne dalen bɛ mɔgɔ wɛrɛw de fɛ yen k'olu ka tila k'a fɔ k'u bɛ baara ɲini ka di ne ma ne tɛ se ka sɔn o ma cogo si de la ne bɛ wuli ka n yɛrɛ halala ɲini n tɛ k'u ma fitiri wale ye dɛ mɛ ne tɛ ninnu ka dɛmɛ fɛ wale n yɛrɛ bɛ n cɛsiri n yɛrɛ ye de. Ne ka scénario kɔni banna sɛbɛn na mais ni n ka acteurs bɛɛ sɔrɔ mais acteur kelen de bɛ yen o de bɛ n cɛ n'i ye miiri ka miiri acteur in a bɛna ɲɛkɔrɔ mais n m'a ye quoi. N ka scénario finalité kɛ. Mima, n'i wele baasi tɛ komi yani papu ka tunu a kun fɔra k'an ni e de ka di papu dun tununa a bɛ wagati damadɔ bɔ an ma se ka lahala foyi sɔrɔ a la nka n tilala k'a mɛn ko a b'aw fɛ yen. Ayi papu t'anw fɛ yen dɛ ne yɛrɛ y'a mɛn ko a gɛnna bon ne y'o mɛn ne y'a wele a ka numéro la plusieurs fois a ma ne répond ne yɛrɛ découragé da parce que à chaque fois qu'il b'a wele direct ta répondeur kan ne découragé la n tɛ foyi kalama nouvelle la. Mima ko i tɛ k'a dogo na. A t'anw fɛ baasi tɛ n kun bɛ k'i wele o de la. ok tani Jɛnɛba ne taga k'an mu fo. Est-ce que ni den sara sabula n'a kun y'a sɔrɔ ko papu sara kɛ ni mun bɔra sisan nɔ nin tɛ bɔ réseau sanfɛ dɛ a kɛra cogo o cogo
ni mun bɛna ka na nouvelle dɔ fɔ ne k'a fɔ ko ne den sara ko papu sara a bɛ bali ne la dɛ denni nana galon de tigɛ ne a ka kuma tɛ tiɲɛ fiyewu ko ne den ka sa tigitigi ka nin wagati in bɛɛ kɛ ko ne ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o la nin ko in ye dabali bannen den ma sa papu ma sa wa papu se ka sa nin cogo la mun bɛ ne m'o ɲɛfɛ ɲɛna o mun i ye den gɛn fo ka taa n den fatu jɔn nana nin kuma in fɛ ɲɛna lagare denni min bɛ to ka na ko lagare de ye kuma in fɔ ne ɲɛna k'ale y'a ye tiktok sanfɛ tiktok dun filɛ nin tiktok tɛ nkalon tigɛ réseau belebele de don diɲɛ bɛɛ de b'a sanfɛ est-ce que a ye ko in sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ kosɛbɛ k'a sɛgɛsɛgɛ cogo jumɛn m'a f'i ɲɛna ko tiktok sanfɛla de don wa i ko denni yɛrɛ b'a la ka to k'a ka numéro jan
yɛrɛ ne tɛ numéro dɔn mais numéro in kɔni ka di dɛ mais ne kɔni ne t'a dɔn bon n'a tigi sɛbɛra a bɛ segin a kan sinon numéro in kɔni ka di ne t'a dɔn. En kɔni appel ko kelen ne t'o ta o a tigi bɛ segin a kan. Oui, allô? Allô? Jalo Dodo. Papu fa. La galeta. Mo bila ka se ma ngaro la sa. Ni la galeta ka ni fam de. I togo din ta. Jalo. Otumani duye mun kɛ ne ta kɛra n bolo baara ye dɛ n bɛ taa lamɛn mais a ma nin faamu dɛ. Meta, me don for, me don. Mewa? Ete jongu. Ne ma no fi muso ɲɛna de tonton ni nana dɔrɔn ka foli kɛ ka Papu ɲininkali kɛ ne n'a ye baro kɛ ne yɛrɛ m'o f'a ɲɛna yɛrɛ walayi a sena dɔrɔn ka kule ka girin ka fan bɛɛ kɛ mankan ye dɔrɔn ne y'a la sabali ka dɛsɛ ne bɔra ka taa. I filɛ ka na ka so ɲagami ka diya nɔ i b'a dɔn bi mɔgɔ aw ye nansigi de ye bi ta tɛmɛnen kɔnɔ t'a fɛ k'i ye yan nɔ bilen i nana ka du ci ka diya nɔ hali n'i kasa in ka da la n b'i faga i y'a mɛn wa.